Aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa production na ani Onde TV kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Bi ye kari ye janvier kalo tile 22 san 2023 ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru wagati selen. An bɛ an ka kunnafoni daminɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛnajɛ ye ni o ye 20 janvier jumadon 20 janvier ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye an ka président ye ni o ye colonel Assimi Goïta ye. Ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Ni ɲɛnajɛ in kɛra nisɔndiyaba ye wa min ye fana an ka ministre min ɲɛsinen bɛ lakana ko ma ni o ye colonel Sadio Kamara fo ka taa se mɔgɔba caman ma ani an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan yaasa ka se ka tasibila kɛ cogoya min na ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Halisa an b'a fɔ ko Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Pankuru jigi kɛnɛ min bɛ an fɛ yan nɔ an ka Bamaliba kɔnɔ n'a tɔgɔ dalen bɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ la ni o ye Modibo Keyita ye. An ka président colonel Assimi Goïta ale tagara avion minnu nana ni o ye pankuru ye yaasa ka se ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara la cogoya min na. Ale ye o tile ta k'a di état major général ma ni o ye armée de l'air état major général ye. An ka maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye an ka premier ministre ye fo ka taga se Rusiw ka ambassadeur min bɛ an fɛ yan nɔ ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan ani min ye finitigilakaw yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔ caman ye olu tun bɛ a kɛnɛ kan. A kɛnɛ kɛra kɛnɛ wasalenba ye. Tile ninnu dilen kɔfɛ min ye état major général yɛrɛ ye a y'a jira ko ale nisɔndiyara ni minɛn ninnu sɔrɔli la ani ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen y'a jira ko u nisɔndiyara nin ko in na. An b'a fɔ halisa Ala ka dɛmɛ kɛ ka an ka armée ka sankɔrɔta di u ma yaasa u bɛ se ka banbaanciya wale in kɛlɛ ka bɔ an fɛ yan nɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ na min ye Musa Mara ye ale bɔra ka laseli dɔ kɛ. A ko ale bɛ min ɲini politiki ɲɛmɔgɔw fɛ fo ka taga se maliden bɛɛ lajɛlen ma ko an ka an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye transition min bɛ an kunna ka u jukɔrɔma don ka u dɛmɛ u ka baara la yaasa u b'a fɛ ka baara minnu boloda o ko bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na nka ko an kana kɛ opposants ye ka u senkɔrɔma cɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Sirakɔrɔ Mɛgɛtana. Min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana commissariat ye olu ye tɛgɛ da binganikɛla maa 6 ɲɔgɔnna kan minnu ni u kun ka baara bɛnnen bɛ bingani walima ka ɲɛsin jamanadenw ma. Olu ka baara tun ye ka u bɛ maaw ka bolofɛnw daraki ka bɔ u bolo ni u ye o daraki u bɛ taga ni a ye ka a dilan kura ye ka papier kuraw k'a la yaasa ka u feere. An bɛ foli di halisa an ka finitigilakaw ma u ka cɛsiriwalew la ka ɲɛsin jamanadenw lakanali ma. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa commune 2 la. N'an sera commune 2 la min ye Missira 2 ye Musa Tanja ko ale bɔnɛna a nin na Alikali Ture fɛ ka sababuya kɛ dalamankan dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ. O dalamankan in kɔnɔna la min ye Alikali Ture ye a ye muru bɔ ka Musa Tanja ka o sɔgɔ. Sɔgɔli in a kɛra sababu ye ka Musa Tanja yɛrɛ bɔnɛ a nin na. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ Musa la Ala ka a dayɔrɔ nɛɛma. Ni an bɔra yen nɔ an bɛ taga Kawala ani Morijan ko min ye an ka finitigilakaw ye banbanciw tun ye kɛlɛ balilen dɔ boloda ka ɲɛsin u ma nka Ala kɛra an ka finitigilakaw fɛ sabula min ye banbanciw ye u ye maa 30 ɲɔgɔnna u ye o faga o la. Min ye maa 5 ye olu nin tora la an ka finitigilakaw yɔrɔ la ani maa 3 olu joginna kosɛbɛ. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ an ka maa minnu nin tora la Ala ka u dayɔrɔ nɛɛma. Nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na ni Ala ma baasi kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura yaasa ka kunnafoniw da aw tulo kan. An b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ani ko Ala ka basigi nati an ka Bamaliba kɔnɔna la. Shukran.